hommage rendre hommage à ma maman parce que depuis fitini ñi fem nu ya be fem nu ke ka wande una do atawo wala ko ta be wande una do e kalanga bo ama ko so bi ate ya nya ese ka oke e ne fene kan ni parce que ke ya jugo mina ni kala do ke ya e ko chama inde be kan jugo ba titi kana se mina ni ne fene ka tour de do kala se mi dira ni ma kala se ana jeunesse Mali basket c'est pas professionnel donc personnellement, c'est actuellement contraire à ça dans le sens que moi qui la fait c'est pas parce que moi faut voir sur le basket là nécessairement. Mais nous sera c'est bien. Mais nous au moins on fait la école là. On te moche toujours beaucoup là, au niveau des tailles. Donc c'est ça exactement mon objectif dans le sens que compte tenu de nos réalités, vous pouvez faire la mini basket dans le technique. Adama Tiger Koli et ASPBC continue, association sportive de basket club. Vraiment, quand il n'a pas barré, parce que quand il y a des chamans de la dogo basket, il y a basket, on a fait mourir. Kala, parce que basket est kala de bébé. Donc il n'a pas barré ni kala. Quand on a d'abord fait un forum de là, on est côté social, côté humanitaire et puis côté éducatif. Den nafa ba yala sabu ay dɛmɛ dɔrɔn ye wa tuguni spécial olympique mɔgɔ an n'olu ye ɲɔgɔn dɔn wa kayan kɔnɔ u y'an dege an bɛ se ka fɛn tigɛ cogo min na ani an bɛ kulonkɛw kɛ ani i taga yɔrɔ fanfɛla i b'o dɔn basikɛti kɔnɔ.